Malikura laminikelaw anga foli bayo ni wakati na Malikura asigira ambe studio waranan kono Washington DC au klobe ani aw nyebe mudibu dambele kuma kana kabi Washington DC balmao Malikura alebe kibaria akumaba abena boli ninde kambi kledamado fanga d'Afrique Niger jamana la kibaria laban olube chugudi anga la sigide kabi nyame alebna wala likanye okonya okonna la Malikonna la tumbutumara la lakana kibaria abe chugudi amena se fene anga la sigide mai ale fene bena nyefoli kanya na okonya la Burkina Faso jamana den olu be fere blala senka ya saka seka demendo mogomunu sono kata jamana a defan fu okofe ambe sorokana kuma munika oye Ameriki jamana ani Mali uka tegedi nyoma hugumu konna la demsenu ka nyemoya o la kokoli barani wa fama ko yali amena o baroto fene dia au mabi kasoroka labani farikulo nyanaje kibariawe nunu de benake bi Malikura kibariae mu amena wala 600 soni Balmao au klube anawnyebe mudibu dambele kumakana kabi Washington DC Malikura asigira ambe studio waranan kono ni wakati nina klidamado fanga d'Afrique Niger jamana la kibaria laban uye munde ni wakati nina yasa kaseka jabili soroni na ni krenkerela kaseka kunafuni sanuman di an lamenikela ni an filalikela uma an wula kase an la sigide ni alebe nyame Niger jamana la Mahmoud Kaba Jakite ale mun sorok keneflene Mahmoud Wakati min ni Niger marabaga kuraw bi ka folo ku farifoni jamana nyama soba kono o kuma kelen de o kelebaga kuraw munu ni kokan jamanaw tikelen olu be ku kumbo kunu shufe makura senduno ko wula Risa Agbula ye Niger den mamurtilen koroye min tun delila ka marfata Niger kama samba kelen ani keme konotoni bi konotoni fla wakati sabula Kuka Shia Tuareg o jatelen tute kosebe fasufe samba kele ani keme konotoni bi konotoni duru ani atonyon sona ka marfa bla ninki tege no bla keleban sebela walasa benka sabati accord de paix kabini o kofe chain kera ministry ye wakati chaman wa dowko ale de yato mashima muruti blen jamana worudugunya fanfe Orisa Agabula de ye kuludo la silike kunu shufe ko CRR Conseil de la Résistance pour la République kuyo o sigi 5 ans wala saka CNSP sordasu wuli jona ka bo fangala ninka Mohamed Bazoum sigi wa kuna ko sugubeke ko walia Alkashi Alada ni alitunye Mohamed Bazoum ka jagoko ministriye fananko sogmadeina ko ni fanga kele inteto sordasu bolo kalebe jamana kokan ministri nyama Uhumudu Mahamadou fanam be Franci kokan ko ministri Masaoudou Hassoumi ani ministri dogere o munu dogolendo ku bebe barala ni wakati na wala saka CNSP galon ka bom masaya sigifen kono Mohamed Bazoum ka politiki ton PNDS olu fananye laseli seben kurabo akono uko Mohamed Bazoum ni akadembaya torolendo uka sokono jamana nyama sobala ko niye a dogokun kelenye kabini utukalu klefla ko kuran tigelendo ma nununa wa balote ka lase uma blen kada o bekan ko Bazoum ka dogotoro ken nyamase kada akan alibi sordasu mason kube wole bla jamama beka wuli ki jo ninka Bazoum ni akadimbaya bo CNSP bolo nga kabini jamana nyama inka politiki tonye ni laselu damine uma delika jabi folon CNSP fait sordasi nunu kelembe ku klochi fe nunu bekan kunu nyonye kofe uye Niger maranyama kuraw les gouverneurs bebla kataka ukasigi yoro wula waklegaina uye lasirike ko francier bingani wale dota ka Niger segere anga colonel major Amadou Abdrahman Lame Okokan Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. CNSPB jamana kono ani akoka maula donia ni kojugu kelena min ka jugu ka tamateme wa ni akera Francis sordasu fe anga jamana kono bi sogomada jona la nege kanya woro temele ni sanga bisabaye uyi bingani walita ka anga sordasu segere munu be burku duguni sanumbo yoro la ni wati na amase ka donfolo madame fatura. À cet instant, le bilan n'est pas encore établi. Niger marabaga koro fana wulilembe kujo jamana nyama koro ministri nyama koro ani député blon nyama koro farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ bila sɛbɛnna min kɔnɔ u ye wele bila CEDEAO jɛkulu ɲɛmaa ma Tinubu k'a ka ɲaŋiniw wuli ka bɔ Niger jamanadenw kan n'o tɛ ko bɛɛ tɔɔrɔlen don nin wagati in na Mahmoud Kaba Jakite VOA Bambara Niamey Niger Alibi an bɛ tɛmɛ ni Niger kibaruyaw ye
an b'a kalama k'a fɔ kabi Mohamed Bazoum ale ka fanga dafirila samasamali kɔni o bɛ Sardassoulakaw ani duniya jamanaw caman ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔ Mahmoud Bazoum ale ka se ka segin fanga la. O hukumu kɔnɔna la Mohamed Touré ale wulila ka se Mali kɔnɔna la u ka an balimakɛ Num Togo ma ni ale ye politique tɔn ɲɛmɔgɔ ye u ye barokan mun kɛ nin ye a b'a hakili di Niger jamana koɲa kan an k'u lamɛn. Min bɛ kɛla Niger a ma bali ne la déjà fɛn o fɛn bɛ na ni gɛlɛya ye fɛn 2 3 de bɛ na ni gɛlɛya ye an ka jamana ninnu kɔnɔna na an ka josola yɔrɔ i b'a sɔrɔ gɛlɛya fɔlɔ min bɛ kɛ o ye lakana gɛlɛya ye o lakana gɛlɛya kɔnɔna na terroriste ninnu bɛ baara kɛ cogo min o bɛ fɛn bɛɛ kɛ fanga bɛ affaibli o mako bɛ minɛ min na kɛlɛ ka se ka kɛ n'a ye nka gɛlɛya bɛ don a kɔnɔna na et en même temps ɲɛmaaw olu kan ka baara min kɛ pour que kɛlɛ ka se ka ja an ka maaw bolo gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔna na ni ye min kɛra Niger Bazoum bɔra depuis don min a bɔra ka fɔ ko minɛn ti militaires bolo o jolen ti kɛlɛ la depuis o don ne y'a dɔn k'a fɔ n ka ko gɛlɛya bɛ kɛ n ka ko in kɔnɔna na bi n'i ye jateminɛ kɛ maaw b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ tɛ yen dɛ fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ terroriste ko kɛlɛ ani jamana nafolo a bɛ se ka don sira jɛlen fɛ cogo min o kɛlɛ 2 de bɛ yen donc o kɛlɛ de nana ni nin ye pour que bi n ka donc fanga yɛlɛma ka se ka kɛ Niger kɔnɔ. Ayiwa jɛkulu n'o ye CEDEAO ye u ka kangarida min bilala jasere min bilala ka ɲɛsin Niger fanga kuraw ma ayiwa o sarati tɛmɛna karidenw tɛmɛnen na. Se bi ma ne dalen b'a la k'a fɔ se ti CEDEAO ye k'a fɔ ko bɛ nin kɛlɛ in boloda parce que n'i ye jateminɛ kɛ Biafra kɛlɛ la Niger kelen de ye Nigeria dɛmɛ pour que kɛlɛ in ka se ka ban i y'a jateminɛ k'a fɔ u ka sénateur olu y'a yira k'a fɔ olu ye Hausa ye ninnu ye Hausa ye nka donc ni kɔrɔ ni dɔgɔnin ka dugu dɔw la ni min tɛ Nigeria i b'a sɔrɔ o bɛ Niger u ka frontière ka bon baara in bɛ kɛla cogo min ko Nigeria bɛ fɛ ka kɛlɛ in boloda cogo min n'o ye Nigeria masakɛ ye a bɛ fɛ ka kɛlɛ in boloda cogo min a tɛ se ka bɛn olu ma sɔn k'u hakilina di a ko la n'i ye jateminɛ kɛ an ka armée ninnu sigilen de 1960 jusqu'à aujourd'hui a ma dabɔ kɛlɛkɛ armée kan maa 2 min bɛ fɛ k'o dɛmɛ kosɛbɛ n'o ye Côte d'Ivoire ani Sénégal ye bɛ gɛlɛya b'olu yɛrɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ Togo o tɛ don kɛlɛ la jamana 3 an ka taa donc olu y'o ka décision ta k'a fɔ ni o magala o la an ka taa kɛrɛ i n'a fɔ n'o magala anw la n'o ye Mali Burkina ani Guinée o de b'a yira k'a fɔ CEDEAO tubabuw de bɛ n ka donc ka musaka bɔ tubabu de b'o dɛmɛ ka kɛlɛ in kɛ o bɛɛ la hakili jagabɔ min bɛ kɛ maa 4,000 ɲɔgɔn ka donc olu bɛ yen France ta 1,500 États-Unis donc o kɔnɔna na baara min bɛ kɛ la olu hakila o bɛ se ka jɔ olu bɛ se k'o dɛmɛ ka kɛlɛ in kɛ nka donc hakila o tɛ se ka jɔ ka kɛlɛ in kɛ. CEDEAO ka ɲɛmɔgɔw u ka lajɛ kura dɔ bɛna sigi ayiwa sini n'o ye alamisa don ye Abuja ayiwa hukumu kɔnɔna na farafina keleyatɔn n'o ye Union africaine ani duniya keleyatɔn minnu ma se ka taa ayiwa u ka ci la Ɲamɛ n'o ye Niger faaba ye nka e hakilila na mun de bɛna kɛ nin ɲɔgɔnya na alamisa don ka ɲɛsin ayiwa Niger fangatigi kura ninnu ma n'o ye Sɔrasiw ye. CEDEAO se tɛ hali réunion bɛna kɛ bagabaga réunion don donc k'a fɔ ko Bazoum ta nka donc an bɛ se ka min fɔ Bazoum kɔni ka page tourné na ka ban hakilina jagabɔw de bɛ se ka kɛ parce que n'i y'a ye k'a fɔ premier ministre sigila et que baara tɔw bɛ kɛla bi Bazoum tɛ se ka segin ka na tuguni ni maa min ko k'i b'o fɔ k'a fɔ ko k'a fɔ ko i bɛ se ka Niger ci k'a fɔ k'i bɛ sɔrɔ ka Bazoum segin o tɛ se ka kɛ bi cogoya de la fɛn damanin b'olu bolo nka tɛ Bazoum ka du b'o bolo a yɛrɛ b'o bolo n kɔni dalen b'a la k'a fɔ ko CEDEAO tɛ se ka n ka donc kɛlɛ in wuli parce que a mɔgɔ t'o bolo a se t'o ye donc o kɛlɛ in bi nka donc an bɛ se ka tila fɛn o fɛn na a bɛ fɔ nin de ma ko nin coup d'état ye nin ta kɔni banna kan. Cogoya si t'a la ni Sɔrasi ninnu bɛna fanga bila bari sabu kɛlen bɛ ka jamana faga ɲɛmaa kura dɔ sugandi n'o ye Ali Mahamani Lamine Zeyni ye i n'a fɔ premier ministre la. bi Afrique fɛn min bɛ dabɔ la que ça soit au Niger au Mali partout maaw tɛ fɛ ka taa dumuni tubabu da nasaraw da ka don an ka ko kɛcogo la n'i ye jateminɛ kɛ Sɔrasi min bilalen don Niger bi américains français ani européens dɔw de bɛ yen o de bɛ yira k'a fɔ baara in bɛ gɛlɛya la kosɛbɛ bi ninnu mako bɛ min na fɛn wɛrɛ foyi tɛ dɛ rébellion bɛ se ka kɛlɛ cogo min n'o ye terrorisme ye o kɛlɛ de bɛ sen na donc ni mɔgɔ min bɛ se k'o dɛmɛ o la o b'o baara kɛ ni maa min tɛ se ka dɛmɛ o la o bɛ jɔ o kɔnɔna na donc hakilina de bɛ yen bi an hakilina na min bɛ se ka kɛ bi an bɛ se k'o dɛmɛ cogo min kɔngɔ kana Nigériens minɛ an bɛ se k'o dɛmɛ cogo min u ka courant sɔrɔ an bɛ se k'o dɛmɛ cogo min balokow ka nɔgɔya o de la an y'a jateminɛ k'a fɔ gouvernement malien ani Burkina olu taara u nɔfɛ k'a fɔ u bɛ fɛn o fɛn nɔfɛ o b'o dɛmɛ et que ni kɛlɛ in daminɛna a kɛlen n'a fɔ n'i ye kɛlɛ tigɛ Mali ani Burkina na o hakilinaw de bɛ yen bi an bɛ yɔrɔ min ko in ma nɔgɔ parce que premier ministre nommé na a bɛna baaraw daminɛ hakilinaw k'a fɔ ko fanga ka bin ka segin a bɛ se ka gɛlɛya bi maa si tɛ se ka jɛn min kɛra Libi an ye min ye k'a fɔ ɲɔgɔn ka kɛ nka donc ko Niger ka ci anw ɲɛna ka tila ka jamana ci nka tɛ Maliyɛnw tɛ jɛn n'a ye Maliyɛndenw tɛ jɛn n'a ye Africains tɛ jɛn n'a ye.
An balimaw an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw hali bi a bɔra ka Nuhum Togo de lamɛn ni ale ye politique tɔn ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Mali kɔnɔna la. Nin wagati na an bɛ taa Mali jamana kɛɲɛkɛyan fan la, an bɛ taa Tumutu mara la. Lakana a koɲa a bɛ di yaasa ka se ka jaabi sɔrɔ nin na an wulila ka se an ka lasigiden mun bɛ Tumutu mara la ni o ye Alhussein Alhaj. Alhus Burkina Faso ko kɛlɛkɛden minnu bɛ kɛnɛ kan musolakan caman a bɛ tile kelen bɔ sisan bɔlɔlɔ sanfɛ kumakan dɔ bɛ munumunu la groupe WhatsApp ni ɲɔgɔn cɛ Tombouctou marabolo kɔnɔna la. Kumakan in na Abu Talha ni ale farinya tigilama ka kulu min bɛ wele Jamal Nostra ale tɔnden dɔ ye a y'a ɲini a ka maaw fɛ ko mobiliba fɛn o fɛn min bɛ bɔ Algérie ani Mauritanie k'u bali a yirala k'a fɔ ko Abu Talha yɛrɛ de ka kumakan don min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. Mobili minnu bɛ bɔ Algérie ni Mauritanie k'u bali a y'o kelen kuma fɔ. Mobili minnu bɛ bɔ Tombouctou ka taa Algérie ni Mauritanie fɛnɛ k'olu fɛnɛ bali. Kɔlɔsilikɛla caman y'a yira ko nin ko nin ye dantɛmɛ wale ye hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw ma faamu o cogo la. Nin bagabagakan ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ marabolo sɔrɔ la. A kɔlɔlɔ wɛrɛ bɛ ɲɛsin faso jama yɛrɛ ma. Barisabu Tombouctou sɔrɔ jagoko ta fanfɛ a fanba bɛ bɔ Algérie ani Mauritanie. A ko kɛra jɔrɔnanko ye jagokɛla caman fanfɛ. A gɛlɛya n'o bɛ sɔn ka ye jagofɛnw sɔngɔ yɛlɛnni kan sugu kɔnɔ. Kunu wula fɛ wolomasiri taabɔ ka bolimafɛn 100 bɔɲɔngo donna Tombouctou dugu kɔnɔna la. Mobili ninnu kɔnɔna la Mali sɔrdasiw ani dɛmɛbagaw risilakaw. Ni MINUSMA y'a senkuru ka bɔ Tombouctou kɔnɔna la ŋunuŋunukan caman bɛ sen na minnu b'a yira ko Mali sɔrdasiw bɛna bɛr kɛ u dagayɔrɔ ye. Bɛr ni Tombouctou cɛ kilomètre 60 wa bɛr yɛrɛ bɛ MINUSMA ka dagayɔrɔw la. Tombouctou mara kɔnɔ ani Gundam dagayɔrɔ bɛ yɔrɔw la MINUSMA bɛna bɔ yɔrɔ mun la jatew kɔfɛ ni utu kalo in na. Ni Alhussein Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara Togo la ka bɔ Tombouctou. Ni wagati na an b'an ɲɛsin ka taga Burkina Faso jamana la ni jamanadenw bɛ fɛɛrɛw ɲinina ka se ka dɛmɛ don u b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko VDP ni o mɔgɔ minnu sɔnna ka fara finitigilakaw kan ka se ka jamana lafasa ani k'a lakana fu falaki olu ka minɛnko la. Kade Traoré i bɛ mun de kalama nin ko la? Burkina Faso ko kɛlɛkɛden minnu bɛ kɛnɛ kan musolakan caman le bɛ olu cɛma i n'a fɔ sorodasiw walima yɛrɛ kɔlɔsi dugulenw an bɛ minnu wele ko VDPw volontaires pour la défense de la patrie. Kɛlɛ min bɛ kɛra ka ɲɛsin bɛnkanni walikɛlaw kɛlɛ kan o ma nɔgɔ cɛlakanw fɛ musolakanw kuma tɛ. O le kosɔn faraɲɔgɔnkan jɛkulu min sigilen don Wagadugu n'ale tɔgɔ ko association couleur de vie ale ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan min ye ka se ka danbe sɔrɔ minɛnw kafo ka di nin musolakan ninnu ma an min wele ko kit de dignité. Ni kit de dignité nin kɔnɔ o ye paquet dɔ ye min kɔnɔ safinɛ bɛ yen fu bɛ yen da dumunifɛnw yɛrɛ bɛ yen samara bɛ yen ɲinjɔsina a n'a ɲɔgɔnna caman. Ni opération nin n'an b'ale wele nasarakan na ko 1000 femmes VDP 1000 kits de dignité o labɛnna ka bɔ association couleur de vie ɲɛma le fɛ n'ale ye Aïcha Ouedraogo junior ye. An k'ale ka ɲɛfɔliw lamɛn. An bɛ fɛ ka Burkina mɔgɔw le wele k'o k'an dɛmɛ an bɛ minɛnw sɔrɔ ka di VDP musow ma. Parce que n'an y'u sigi Wagadugu yan an bɛ dɔn kɛlɛ an bɛ kumana c'est parce que muso ninnu bɛ tu kɔnɔ ni marifaw ye u bɛ tɔrɔ ni yɛrɛ de feere n'u kama. Donc an bɛ kun k'o dɛmɛ jango ye mɔgɔ mo to so kɔnɔ fana ni o fana ka fɛn dɔɔni sɔrɔ o bolo. Aïcha junior ka fɔta la fasodenw minnu bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ kɛ o bɛɛ ka ɲi ka o bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka musolakan minnu bɛ kɛlɛ kɛra kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ka se ka olu sutura ka olu yebu dogo. O mɔgɔ bɛ se k'a san o bɛ se k'a san n'o y'a san o bɛ na maison du peuple la à partir du 15 o bɛ na n'u sɔrɔ la an b'o minɛ mais mɔgɔ min tan t'o fɛ fana k'a san o bɛ se ka wari envoyer Orange Money ou bien Mobile Cash Money n'a ye wari sɔrɔ an bɛ se k'o ka minɛn fana san ka d'o ma. Ni kit de dignité lajɛli bɛna daminɛ août kalo tile 15 fo ka taa bila septembre kalo tile 30 natara. Fasodenw y'a bisimila ni ŋanuya ɲɛma ye kɛrɛnkɛrɛnyala musolakanw. Félicité Zongo ye o dɔ ye. Ne kɔni fɛ u ka hakilinata nin a ka ɲi kosɛbɛ parce que muso ka kalo labɔ n'a mana na se tuma o tuma i fana k'i yɛrɛ labɛn voilà n'i yɛrɛ b'i yɛrɛ ka so
a man nɔgɔ tuma dɔ la walama n'i nana taa k'i bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la donc n'o ye nin kit nin kɛ ten k'a d'o ma a bɛ se k'o fana dɛmɛ caman yɛrɛ yɔrɔ caman na an bɛɛ ka kan ka an bolo don a la ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que o fana taara nin u b'an de fana dɛmɛna a ma kɛ komi ko yali ka taa ni kit nin bɛɛ ye kit nin kɔnɔna na fɛn min b'i fɛ i bɛ se ka taa di nin kit de dignité nin kelen-kelen bɛɛ kɔnɔ minɛn minnu bɛɛ b'a kɔnɔ o bɛ taa se 10,000 ma sefa wari la nka association couleur de vie ko ni min gɛrɛjɛgɛ sera min ye u bɛ se ka olugu sɛgɛrɛ walima k'a bila ka di olugu ma nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw aw sɔgɔlen do Mali kura la ni wagatini na an ka foli bɛ an kanubagaw bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ sɔrɔ Bamako 102 FM kan, Gao 106.1 FM, Tombouctou 90.3 FM. Radio Paris Saint Tomia an ka foli b'o ye, an bɛ Radio Emergency mɔgɔw fɛnɛ fo. Aw kana ɲina an bɛ sɔrɔ an ka YouTube page kan ani Facebook o ye VOA Bambara. An ka bɔlɔlɔ fɛnɛ bɛ yen n'o ye an ka site web ye www.voabambara.com. Walasa an balimaw an bɛ tɛmɛ ni kibariya ye ni wagatini na an bɛ taga Russie jamana ani Ukraine olu ka mankan min bɛ senna hali bi. Ukraine faamaw y'a yira k'a fɔ ko Russie jamana ka gɛlɛden fila o kɔni o binna o ka dugu min u b'a fɔ ma ko Provox ni ale bɛ Donetsk o mara la ko ka mɔgɔ 5 k'o bɔnɛ u ni na ani ka mɔgɔ caman wɛrɛ k'o jogi. Mohamed Touré ale bɛ nin ko in walawala an ye. Mohamed. Bɔlɔlɔsira kan dantigɛli la Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye Russia jalaki ko Сегодня уже в другой половине дня завершились ритуальные работы в Покровску на Донеччине. A b'a fɛ ka kabakurun karilenw ni jelilenw dɔrɔn to Ukraine kɔrɔyan fan fɛ. A ka kuma nin farala ja dɔw kan minnu bɛ sigiyɔrɔma 5 tiɲɛnen dɔw kan. O bingani jugu nin kɛra tile kelen dɔrɔn o kɔfɛ jamana 40 ɲɔgɔn ka lasigidenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Arabi Saoudite jamana na walasa ka hɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ nin na Ukraine jamana na. Russie jamana ye nin kumaɲɔgɔnya nin jalaki ko nafa wɛrɛ si ma fara a kan bawo Moscou ani Kiev tɛ kelen ye a ma wele. Ukraine jamana kɔnɔko minisiri Ihor Klimenko y'a jira ko mɔgɔ 5 fagara Ukraine jamana ka kɔrɔtɔko barada ka sigida mɔgɔ dɔ fana tun bɛ o la ka mɔgɔ 31 jogi o sanfɛ mugu dankari la. Lakanabagaw n'o ye polisi ye 19 kisibaga 5 ani denmisɛnnin 1 tun bɛ joginɛw cɛma. Klimenko y'o fɔ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An balimaw Mali kura an bɛ tɛmɛna hali bi ni wagatini na an bɛ taga Ameriki jamana ani Mali u ye hakilila min sigi sen kan yaasa denmisɛnninw olu ka ɲɛmɔgɔya a bɛ se ka lakɔkɔya cogo min ni o ye ka na ni farafina denmisɛnninw ye Ameriki jamana kɔnɔna la u kana ka lakɔrɔli baara dɔ kɛ ni a bɛ fɔ a ma ko yali an ye dɔ d'aw ma don tɛmɛnenw la bi hali bi an n'u ye baro min kɛ an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Balimaw an ka foli b'aw ye ni wagatini na an kɛlen do ka Mandela Washington Fellowship olu mɔgɔw de bisimila minnu bɔra Mali kɔnɔna la. N balimamuso e tɔgɔ? Ne tɔgɔ Kunde Sise. E bɛ bɔ Mali yɔrɔ jumɛn na ani i nana mun kalan Ameriki? Ne ye Sikaso ka de ye mais n sigilen do Bamako. Ne nana business de kalan kɛ kɛnyɛrɛye kalan ne nana o de la. Kɛnyɛrɛye ka kalan kɛ suguya jumɛn kan? Basa ne bɛ baara kɛ ne bɛ tobili baara de kɛ restauration. Donc ne nana ka na kalan mɔgɔ i bɛ se ka business yɛrɛ gérer cogo min business kɔnɔna na parce que ni mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'olu bɛ baara minnu kɛ i bɛ se ka kɛ leader ɲɛnama ye cogo min na i ka baara kɔnɔna na ne nana o yɛrɛ de kalan na. Aw ka nin kalan lakɔgɔli in kɔnɔna la e ye mun de kalan?
i ka nin wagati na États-Unis mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ i bɛ se ka jama yɛrɛ jamakulu yɛrɛ manager cogo min n y'o kalan kɛ i ka kɛ leader ɲɛnama ye an y'o kalan kɛ e nin dɔnniya kura minnu ta e bɛna se ka taga ninnu lawaleya cogo di n'i seginna ka taga Mali la an ka jamana kɔni mɔgɔ bɛ dɛmɛ caman na ni ne kɔni seginna parce que mɔgɔ caman bɛ ne wele u bɛ ne ɲininka a kun de i ka dumuni ka d'an ye mais est-ce que i bɛ se k'an dege tobili la donc ne kɔni bɛ fɛ ka tobili kuruw di mɔgɔw ma donc ni n sera k'o musolaka ninnu ta u ka se ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ ne ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma parce que muso caman de bɛ Mali la Bamako yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ baara ɲini na baara tɛ ka sɔrɔ donc ni ne sera ka baarada caman sigi Mali la ne bɛ olu dɛmɛ u ka se ka baara sɔrɔ caman de b'an hakili la an bɛ fɛ ka minnu sigi sen kan balimakɛ an ka foli b'i ye e ye jɔn ye ani mun de y'i se Amérique yan n b'aw fo weleli la ne tɔgɔ Jakarija Dunbiya ne bɛ baara kɛ an ka entrepreneur dɛmɛli ko de la Mali kɔnɔna na donc ne ni jeunes de bɛ baara kɛ k'u dɛmɛ pour que u ka se k'u ka baara yɔrɔ bila sen kan k'a sinsin ale ni ka se ka wari ɲini min bɛ se k'u dɛmɛ k'u ka baara la yiriwa yali kɔnɔna la i ye dɔnniya kura jumɛn sɔrɔ ani n'i segira i bɛna nin dɔnniya kura ninnu lawaleya cogo ne ka ni yali programme a ye formation kɔnɔna na o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara kɛcogo Américains bɛ baara kɛ cogo min na ne y'o faamu kosɛbɛ ale ni n sera ka bolodiɲɔgɔnma caman sɔrɔ ni formation kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Américains na ka taa Mali la ka taa baaraw bila sen kan Mali la ale ni Maliens fana minnu bɛ yan nɔ u ka se ka segin so ka taa baaraw bila sen kan u dɛmɛli cogo ale n'u bɛ se k'u ka baara yɔrɔ la sinsin k'u ka baara yɔrɔ la yiriwa cogo min na jamana mun kɔnɔna la jamana tɛ kan ka se ka baara di denmisɛnninlakaw bɛɛ lajɛlen ma ani an b'a dɔn sɛnɛ fana fanga ka bon mais caman tɛ kan ka taa sɛnɛ fanfɛla la bɛɛ ko n ka baara sɔrɔ bureau kɔnɔ baara la e ka nin kalan in kɔfɛ e bɛ welewelekan jumɛn lase denmisɛnninlakaw ma ne bɛ min fɔ sifinnakaw ye baara sira la u k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka baara ɲini ka di mɔgɔ ma jamana bɛ fɛɛrɛ de tigɛ min b'a to mɔgɔw bɛ se ka baara la ɲini u yɛrɛ ye ka baara bila sen kan u yɛrɛ ye donc ne bɛ min fɔ sifinnakaw ye u k'a faamuya k'a fɔ Mali kɔnɔna na bi an mago bɛ mɔgɔ de la mɔgɔ minnu bɛ se ka fɛn k'u yɛrɛ ye mɔgɔ min bɛ se ka fɛn kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye i bɛ cikan jumɛn lase Amérique ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma hali bi nin programme in kɔkɔrɔmadonni ko la ne bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Amérique jamana ma nin programme in kɔnɔna na et puis n b'a ɲini u fɛ fana ni o bɛ se ka se mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ma se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka na participer nin programme in na parce que maa tata ka dɔgɔ Mali kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ maliyɛn ka dɔgɔ ka tɛmɛ jamana caman kan ni Mali min na jeunesse fanga ka bon kosɛbɛ sifinnakaw fanga ka bon kosɛbɛ wa dɔnniya banna kosɛbɛ an ka baara kɛcogo la donc ni dɔ bɛ se ka fara Mali ka maa tata kan o bɛ fisaya kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye fana Mali na se ka ladɔnniya kosɛbɛ Amérique jamana kɔnɔna na wa Américains fana bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ Mali ko kɔnɔna na an balimaw an bɛ tɛmɛ ni Mali kura ye o de fɛnɛ b'a ja sisan an sera an ka farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ma an bɛna tɛmɛ ni an ka gɛrɛn nin wagatinin na an bɛ ka to ɲinikaw fɛ ni ale bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen hali bi o ye baarako o hukumu kɔnɔna ye Mali la a yirala k'a fɔ baarako a ka gɛlɛn mais o bɛɛ la dɔw m'u sigi ten u wulila ka se ka baara ɲini pour que u bɛ se k'u yɛrɛ ka kɛn yɛrɛ ye baara dayɛlɛ u yɛrɛ ye Habibatu Tarawele ale ka bi gɛrɛn o b'o de kan Habi baara sɔrɔli ka gɛlɛ kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ misali la 100 sara la 55 maa bɛɛ lajɛlen bɛ sɔgɔnɔsigi la ka sabu kɛ barantanya ye nka o bɛɛ la sifinnaka caman de y'u ɲɛsin bololabaaraw ma i n'a fɔ finikalaw galadenw kungolodilanw mɔbili dilanw n'a ɲɔgɔnna caman o kama bi gɛrɛn kɔnɔ an sera sifinnaka dɔ ma n'o ye Siyaka Sogodogo ye n'ale ka baara bɛnnen don finikalaw ma ani ka sifinnaka wɛrɛw fana dege nin baara kelen na walasa k'u ka siniɲɛsigiw dilan n'a bɛ wele walikan na ko centre de formation et d'apprentissage
Créa Couture n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Dawudabugu sigida 4nan ma Bamakɔ. Mun de nana ni hakilina ye e la ka centre in dayɛlɛ? Mina ni hakilina ye ka ni baara in kɛ. Ala barika la me n karamɔgɔ fo ni yɔrɔ la. N'o ye Musa Sogodogo ye. C'est facile de ça, mais on a kɔrɔkɛ tiɲɛni don parce que n wulila ka sɔrɔ n kɔrɔkɛ b'a kɛ. Ne ma école kɛ, ma kalan madrasa kɛ fana. Nin baara in nafa a n'a gɛlɛya ye jumɛn ye? Bon kalan fana kɔfɛ n bɛ mɔgɔ habillé fana wala i n'a fɔ teleso baarakɛla don ani n bɛ défilé de mode fana kɛ n yɛrɛ défilé ba 2 bɛɛ kɛ o ta kun ye concours yɛrɛ ye siɲɛ 2nan la n ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ siɲɛ 3nan la n ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ voilà n bɛ défilé de mode kɛ n ye défilé kɛ siama min tɛmɛna kɔsaran na 2023 la n participé o fana la dangada tigi ma donc n'a taga wasa n'a machine de ta donc ni k'i b'i da don baara yɛrɛ gɛlɛya la ka fɔ ka ban a tɛ fɔ ka ban a la yɛrɛ. Centre Créa Couture kɔnɔna la sifinaka musomanw de ka ca la kosɛbɛ wa u cɛsirilen don ka da ka u dalen b'a la k'u bɛna nɔ bɔ. Awa Dambele. Saga fɛ baara dante saga la ka baarako la yɛrɛ wa ni nana fɛ seli ye feti ye a b'i reçoit fɛnɛ k'a fɔ ko nin ye faama ye ne fantan o t'a ka baarakɛyɔrɔ la aw bɛɛ keleya bolo na caman. Saka Sogodogo ka client dɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fini kala fɛ k'a bɛ waati jan bɔ. Isiaka Traoré. Saka bɛ ne ka fini kala a bɛ waati bɔ. Layidu b'a la sinon n'i y'a jateminɛ fini kalala caman bɛ yen layidu tanya bɛ ka u fɛ baara gɛlɛya sani ni Saka ka ɲɔgɔn dɔn ni caman ye ɲɔgɔn dɔn tuma caman an bɛ se ɲɔgɔn ma layidu ko la n'a tigi ko i ka nin ka fini minɛ don min na i bɛ dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 k'o kɔfɛ taa ka segin la a tɛ ɲɛnabɔ ka kabini ni Saka ye ɲɔgɔn dɔn alhamdulilayi o bɔra ne ka kow la. Jamana si tɛ yiriwa k'a sɔrɔ a sifinnakaw bɛ sunɔgɔ la o kama dɛmɛ ka kan ka don Saka Sogodogo n'a ɲɔgɔnnaw ma walasa ka dɔ bɔ baarakɛbaliya la. Nin de sɔrɔla bi VOA Bamara ka gɛrɛn kɔnɔna la Abiba Nango Traoré. Balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya sisan an sera an ka farikolo ɲɛnajɛ palan ma Siaka Traoré mun de bɛ palan kɔnɔ bi? Mali Senantolanta Fédération ɲamayaso kalafili bolodalen don ka bila uti kalo ye tile 19 nata la Bamako yan. Mamutu Touré Bavieux Mali Senantolanta Fédération ɲama cɛbɔ don a y'a ka yɛrɛ ko fɔ baaraw n'an ko campagne korolmikarili kɛ kunu tarata uti kalo ye tile 8 san 2023 Bamako hôtel dɔ la. Musa Sylvain Jakite Mamutu Touré Bavieux ka directeur de campagne don a bɛ dɔ ɲɛfɔ an ye ni ɲɛmɔgɔya sɔrɔla baara bakurubaw la minnu bɛna waleya. An ka mɔgɔw labɛn an ka sigi ka fɔ kɛ mɔgɔw ka se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Balontan ye miseli de ye a bɛ mɔgɔw kala a man ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na. An bɛ taa fɛnɛ investissement na mun ye infrastructure ye olu daminɛna déjà ka siège jɔ ka di ligue ma ka centre technique laban ka stade kura jɔ pour que an ka championnat kana interrompu i n'a fɔ mun kɛra ɲina o ɲɔgɔn wɛrɛ kana na an sɔrɔ. An ka partenaire minnu bɛ yen n'o ye ligue ye n'o ye groupement ye k'a lajɛ an bɛ se ka dɔ fara olu ka subvention kan cogo min na pour que u fana bɛ se ka baara kɛ. An bɛ tila ka formation fana kɛ fɛn fɛn ye entraîneur ye fɛn fɛn ye arbitre ye fɛn fɛn ye hali journaliste ye an b'a se k'u bɛɛ dɛmɛ pour que formation kan ka kɛ mɔgɔw ka se ka baara kɛ ka ɲa cadre ɲuman kɔnɔna la o y'a sɔrɔ u bɛ fɛnw maîtriser. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen y'a yira Mamutu Touré Bavieux ka cɛbɔ sɛbɛn dɔrɔn de ka ɲi. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira fédération ɲamayaso fɛ walasa ka cɛbɔ sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛ. Au minimum i ka club 5 sɔrɔ i ka ligue 2 sɔrɔ. An dɔ de tun bɛ yen o y'a jugé. Moi je n'ai pas de commentaire à faire. Musa Sylvain Jakite y'a yira ko jama fanba bɛ Bavieux fan fɛ bi in na ka sanga ni jama min nana yɛrɛ ko fɔ baaraw kɛnɛ kan. Moi je pense que pratiquement tous les acteurs du football étaient ici avec nous. An ka taa tɔw nɔfɛ minnu tora kɔfɛ hali n'u man ca an bɛ t'u nɔfɛ. Ko Keita Lafiya Club de Bamako ɲɛma jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen y'a yira k'olu ka cɛbɔ sɛbɛnw ni fédération sariyaw tɛ taa. VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. Balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya nin de bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ Ibrahim Cero a n'a furumuso Adama Jara an b'ale fɛnɛ fo Malamin Traoré Misira an b'a fo filɛlikɛla lamɛnnikɛla i mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn an b'i fɛnɛ fo Zumana Kane kabi Segu an b'ale fɛnɛ fo ni labɛnna a balimakɛ Cheikh Cero ani Modibo Dambele ani an balimakɛ Justin fɛ ka bɔ Washington DC an bɛ k'an bɛn o da ɲɔgɔn ye aw ni ce lamɛnni la aw ni ce filɛli la.